Oniche Rodanella renouveau de l'Estukantilila Folini wala nyumandon ko blagata di ankanumara kilingeli na bela jelima malikono ani maliko ka mao mabeka aunla jeni wakati konnala ambe au bela jelimfo ka fo ko ni kuna foni kene sigilenyo awi Renvo sogomada kuna foni kene sigira folini wala nyumandon ko blagata di ankanumara kilingeli na bela jelima Spamye retar kunguruni ame ola ame o aketo nyinike ankanumara kilingeli na bela jelimfe au munumeido kausira au barakero la kabana usoleno renvo la anga folibe auye munu fenebe ka au la je sokonna la ambe au bela jelimfo ka au wala nyumandon la me waka jamakulu antenyina au shiko ambe au kilingeli na bela jelimfo bietene septembre kalo klemuka samba fla ani mugwan kile sogomada ina fo donto la kuna foni kologirin chama me ambolo koroka seka alasi au ma ka fo au bela jelema ka ho bisimila kuma sokona no au ma flabe ya flaka weretiki Idrissa Sidibe janjo masa alebe yan sogomada ka seka donki baruka olasi au ma Amadou El Konare alema seka kenela sogomada ka kenyani chidoye janjo Fanta Pinsoma amba resira somorobedi alhamdulillah mifu ani ami renouveau télé ni FM ni radio na franca radio fogase bololo wani la subiske cheketugo ketugo la munu be kan laje kan lame ka fulidu bella jelema ka foko dogo kun kura dabora ka do kala ka dogo kun ke here wa dwaku mini dwaku chamanti kele sabu malika yirama horaya sambi woroni kelena nyana jogo ni dogo kun kono na la sona siga foshitala janjo masa ibisimla soni ini kanu mako bina nyola soro don kibaru ale keneka aunga bitene septembre kalo klimuga kuna fonyo wina talike monunka olufle ka kenya ni Niger ministry mi nyashinendo uga jamana ani jamana were kunye nyana bolima ale koni bolimi ke RFI sanfela la femme talike Mali gouvernement na okoni jabili batakibo sokomadena amena kuma okan Omar Besidibe jemuga kuncheto ani alebe nyola soro décryptage konnala alebe na kana o jabili bataki konona kumau kasika unyofolike anye ani kumiyato Mali gouvernement koni mboraka Niger ministry menyeshino nuga jamana ni jamana wara kunyo nya bolima kasika boka ale jabi choyamina Omar Besidibe alebe na okuna fonyo ka odi ama kasika to okuna fonya kelen o masurunana so komadaina oni Dauda kinda bena nyokola soro ale kasika nyofolike anye fembe talike kenre chakeda mime rusi kaufino na be fo oma ko société Wagner oni Dauda kina bena nyokola soro nyingal chama me ambolo ko ras komadaina kasika atenku alela femi koni metalike jabi nyumona ulube seka soro choyamina au ngado mbara nyoko welele oye ami baba sisi radio Sahel o manyemado kafrao kan Figaro o fene manyemado femme talike abefo yoromima ko logement sociaux fojuga wala atete bugu adira mamunuma tabakoro kabidi samba fla anita ani kononton Fembe talike ko bi nege kanye tan ani duru mamunu gadzigera o soko fole na Mali jamana kuntigi fanga France fanga manyema Asimi Goita ale makonone no tabakoro bi 15h wakati kasika tani atete bugu ko fole on kasika ta a clé di atigumba officiellement oni ami baba sisi be nyokola soro alebe na kana okuna fonya ko di amma Idrissa Sidibe janjo masa alebe yaka donki barula se awma sori Ibrahim Diallo alebe siraba sanfela ula kaban abe jatemina ula tanga se yukuna fonya o benadi awma sogomadaina ko munekera Mali konnala ni Alexis Masson o mabi awena pumadi Alexis Masson soni akasika nyefolike ka fara kenya kuna fonika ani awnga don foliduma limbela jilemina yida awla kanumbago ay aw bismillah wakati boloda chiko alefle Norobe na dakabala Mali marabolo kilingele na bela jilin konna la foni Tombouctou Kidal antaudeni bo ala ni marabolo saba konna la sankulo obena jeya yenno samia fefien obena chi anga marabolo kilingele na bela jilin kono foni taudeni worudugo yanfan okoni bo ala katase femme talike Kidal ma o marabolo fla konna la klima fefien obena chi gongo bloko na sirafe o marabolo fla kile taudeni ani Kidal uluga yoro janfleli gele doni okon menado ala ni obora la Mali fanto fe gele foshi kontena na do yelela ola biso komadena ko sanko bolo dalino barabolo mun konnala okoni banyangara ani sanye ola bikle la fanato dunin ko fe wal mashufe marabolo mun mesiku sigini sanko e o yesegu
Kuchala, Joila, Sikaso, Buguni, ani Kulikoro. Klega ina finteni boloda chogo olufle, Kaikao, oluga finteni hakea obijo, degere bisaba ani wolonvlala, Kulikoro, olutabeke bisaba ani naninye, Sikaso kau feno, klega ina, oluga finteni hakea obeke, degere bisaba ani sabaye segu, olutabijo bisaba ani worola, finteni degere bisaba ani wolonvla obeke, mopti klega ina, Tombouctou ani Gao olutabijo digere binanina fem metalike kidal kaula olutabeke binani ani kelenye mena kakao feno oluka finteni hakea obeke digere bisaba ani konontoni taudeni olutabe yelengata digere binani ani nanina finteni digere bisaba ani saba obeke buguni kligaina kuchala olutabeke digere bisaba ani nani fogatase kitama Nyoro ani nara oluga finteni hakea obijo digere bisaba ani shekina duanza olufeneta weke bisaba ani shekinye sankau feno fuata se banyangarama oluga finteni hakea obeke digere bisaba ani woro e finteni digere bisaba ani saba obeke joila kligaina Bamako distriki konnala noko bena dakabala sama fefinya bena chifie mini afanga konte bonya koswe gongo bloko na sirafe gelia foshi kontena na do yoro jan flelula kligaina finteni hakea obeke digere bisaba ani naninye Bamako na lamini sogomare na kene chira nege kanye woro otemeleni sanga muka ani fly klebe na bi nege kanye ta ani shekini otemenani sanga muka ani shekini ne wakati bolo da choko ikadi au mabi tenen sogoma akunye maliden kilingene na kaseka tana blado kadam ne kai kata bla fotaudeni ambe aladili kara bi tenen kle heredi ambe la jelema nebe keneto Idrissa Sidibe bolo aleka temeni donki barui Janyo masa ambora weekend konnala o klifla koni anti barake ka kenyani bitene do ya sokoma e kanu bago korotele no ba feka dogo yalma kibaro juma mo yanga jamana kunka nala sona ma fanta tumuta knedo weekend konna au mako kauna seka awasado okumana kala fiake konde ombeta werewni karo ka fo furula kawuli ka joke kumana anti akobla dagre ndala mba fo au yikako bismillah renouveau télé aller sans fait kibaro kuma bo yemuye conseil malien de transporteurs ulu manyema ye senfa kasi kado bakko jikoroni mobli jignoro la ngafo mobli ulu joro la ndabina do kibaro la utumene ko kabui mimi talike Arthur fana ubi bana kufo mimi kulu koni fale kulu kaniko kufo ulu mo fana ye kuna fundila onika hakili fale ke ulu nyekoroka kibara do di kuna funi woro na faradin kamba fa koko bismillah renouveau matin sogoma da jona kibara kunfolo uluka ina faya foye chugumina manyama mimbe conseil malien de transporteur kuna ubi oli koninye ikado tama kon buluda ni kata krenkrena bako jikoroni uluka utogarla ni tama yere kera sibrido kalo klita ani sheki na septembre kalo kufo samba fla ani mugani kele akani tama inkonna nanaka jamakulu hakli falo ni tundu kanyeshi karo ka fo tanika sigi kebao uluma no bitalike mubli bulibo ni mulu tigu ani kado hakli na wara mununi ulu baby wulika jom mi meka ke CMTM alefe wala sa ni sonja focus kado bare na seka kado na falla soro ala chugumina ani ngununu kamumbe CMTM konna na ka foko mana na flo do kon tunna utamana ne kata kibara jeli di ni ma ko fole numa lolo madi bate ale tumbe ni tama kala nu no fe anani no funya mun yanka je kanyama dawfe ni lajeli mun kɛra mobili baaralaw ka ɲama ba fɛ jigoroni gari kɔnɔna na a bɛ tali kɛ u ka ɲama ka baara dɔw kɔnɔna na kuma falen kɔnɔna na u ka ɲama bɔra ka kuma ŋunuŋunukan mun be n'o bɛ tali kɛ waritunuko ye u ka ɲamaba bɔra ka dɔ fɔ a kan turuma kelen ma se anw fɛ n'i y'a mɛn i bɛ wari yɛrɛ don k'a sɔrɔ wari yɛrɛ seri fɛ yen wari ma se anw fɛ yen an t'a wariko kalama an t'a wari kasabi dɔn an t'a jate dɔn anw ma wari y'an ɲɛna papier de ciraw ma k'a fɔ wari bɛna bila an ka bolo kan o doni bi cɛ wari bɛ bila an ka bolo kan an t'a dɔn wari bɛ fan min fɛ a wari ma di a ma di CMTR ma i b'o fɔ yɔrɔ bɛɛ la voilà n bɛ se ka min fɔ la olu ye wari ma d'an ma an t'a wari hakɛ kasabi dɔn a b'an deli ka fɔ an ye an y'a ɲini an yɛrɛ y'a ɲini hali k'a dɔn wari yɛrɛ kasabi ye joli don an ma se k'o dɔn jango ka wari yɛrɛ bila an ka bolo kan wari ma bila an ka bolo kan an t'a wari ko kalama wari bɛ gouvernement de ka bolo kan a bɛ trésor de la ni maa min mago bɛ renseignement na n'i taara trésor directeur fɛ a b'a renseignement fɛ mobili baarala minnu bɛ jikɔrɔni para gari kɔnɔna na o bɔra k'u ka ɲamaba fɔ ka sababu kɛ a ka nin lajɛli ye wa u ye sigikafɔ ɲini fɛ walasa u ka se ka kuma
mobili baaralaw ka gɛlɛyaw kan. An ka wari bɛ gouvernement na expliquer kɛ k'a fɔ an ka mobili jɔ dɔrɔn wari ko bɛɛ kɛ ɲɛma a bɛ ɲɛfɔ an ka wari bɛ bɔ ka d'a ma o ye kelen filanan nana kuma dɔ de traverse ko min kan i yɛrɛ ko gɛlɛya bɛ dugu kɔnɔ kuma wunuwunukan bɛ dugu kɔnɔ mais min ye ɲɛmɔgɔ mun bɛ bali ka o mɔgɔ minnu bɛ dugu kɔnɔ ka fara ɲɔgɔn kan ka na tiɲɛ fɔ ye ko bɛɛ ɲama ka dalu d'e ma ka bɛɛ ɲini ani jama cɛ bɛnbaliya min bɛ yen mɔgɔ n'i kɛ dumunikɛla de ye n ko hali comment dirais-je piège ko problème na a yɛrɛ na gouvernement yɛrɛ na k'a fɔ ko million 800 o bɛɛ den ma san o san n'o fɔra an dalama ye n ka cɛ ko million 800 bɛ den kelen ma an ni tu tɛ fɛn ye la mɔgɔ bɛ wuli nɔfɛ dɛ. nin ɲɔgɔnye kɔnɔna na jikɔrɔni para mobili baaralaw ye gɛlɛya caman ɲɛfɔ u ka ɲama ɲana gɛlɛya mun kɛlen don k'olu yɛrɛ tɔɔrɔ gari in kɔnɔna na. don dɔ sugandilen don san kɔnɔ k'o kɛ min bɛ tali kɛ arthrose n'o ye kolo tugu kolo ka kumana kolo falen kolo ka i k'a dɔn k'a fɔ o bana ye o min bɛ tali kɛ o don kofɔlen na a bɛ ɲɛnamaya diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen o fɛ o de y'a to kulu min n'o kama ko société malienne de rhumatologie o ni a bɛ SMRH ni ka o kofɔ jumadon olu fana ye i k'a dɔn o don in ni ka laɲɛnamaya ka kibaruyaw ni kunnafoniyaw ni ka o di ni bana kofɔlen na u ka ɲɛfɔliw y'a yira k'a fɔ o kumana min bɛ tali kɛ sɛgɛsɛgɛliw la ni o kan kɔnna ka kɛ k'a ladɔn walasa fɛɛrɛ ni dabaliw bɛ se ka latigɛ cogo min na walasa ka mɔgɔw kisi ni bana kofɔlen kɔlɔlɔw ma da donna nin bɛɛ lajɛlen la Amadu Jara tun bɛ i k'a dɔn ni kunnafoni diyɔrɔ in na a ye kunnafoniya minnu lasɔrɔ an ka jɛ k'an ɲamadaw fɛ. Bana dɔ la kodɔnniya u b'o wele ko arthrose tubabukan na mais pour que k'a fɔ bamanankan na a ka faamu kolotuguda sili parce que fɛn o fɛn bɛ baara bɛ kɛ ni fɛn o fɛn ye a bɛ kɔrɔ hadamaden fana bɛ kɔrɔ donc bana min don kurukun bɛ ɲimi dɔɔni dɔɔni parce que kolow ni ɲɔgɔn cɛ fɛnnin dɔ de bɛ yen o de b'a to kolow bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ k'a sɔrɔ u ma ɲɔgɔn tereke o fɛn ni si bɛ taa ɲɛ mɔgɔw bɛ baara kɛ i bɛ bin i bɛ fɛn caman kɛ o fɛn bɛ si dɔɔni dɔɔni ka taa u b'o wele ko cartilage a bɛ komi a joint nama de don a bɛ komi pièce ni joint b'a la joint de bɛ ɲimi ni joint ɲimina ka se hakɛ dɔ la k'a sɔrɔ san hakɛ dɔ ma sɔrɔ u b'a fɔ ko o y'a kelen ye bana ye parce que a sennɔ teliyara arthrose kun de fari yɔrɔ tɛ yen a tɛ se ka yɔrɔ min minɛ mais a ka ca kunberekun kɔ ani tɔgɔ fila in mais fari yɔrɔ tɛ yen ni arthrose tɛ se k'a minɛ jango ni bana sugu o sugu n'a ye kolotuguda minɛ a laban bɛ se ka n'a kɛnɛyatɔ la o bɛ arthrose bila mɔgɔ la mɔgɔ bɛ tanga la cogo min an y'a fɔ sisan tubabukan na fɛn dama dɔ bɛ yen o bɛ kɛ sababu ye ka kurukun in si joona o ye baara sugu min bɛ kɛ mɔgɔ minnu par exemple u ka baara ye donnita ye mɔgɔ minnu ka baara ye sigilijan ye olu kolotuguda sili cogo ani mɔgɔ min bɛ sɛbɛnni kɛ ordinateur la ou bien mɔgɔ min bɛ sɛbɛnni kɛ biki la u tɛ kelen ye mɔgɔ min ka baara ye sɛnɛ ye o fana ka kurukun si ani tɔw ani ekɔlidenw ta tɛ kelen ye donc kurukun ninnu n'a bɛ fɛn o fɛn bɛ kɛ sababu ye k'a bila baara la ka kolo ninnu fɔ ɲɔgɔn kɔ a fɔlɔ o ye farikolo girinya bonya in tɔnɔ t'a la anw dun fɛ yan n'i ka bon o kɔrɔ ye k'i ka kɛnɛ o kɔrɔ ye k'a sɔrɔ i ni bana de ka surun ni kɛnɛya ye fɛn wɛrɛw bɛ yen arthrose in pour que k'a tanga fɛn o fɛn ye kɔlɔlɔ ye min bɛ se ka se kurukun ma a kɛra binni ye o a kɛra baara kojugu a kɛra sɛgɛn kojugu ye nin bɛɛ bɛ kɛ sababu ye ka kurukun ɲimi ni kurukun ɲimina o ye kelen ye arthrose tigi ye. Prytanne militaire kalanso min bɛ Katikaw olu fɛ yen olu ye jumadon lasɔrɔ ni ka u ka laada la i k'a dɔn min bɛ tali kɛ san kɔnɔna na maa minnu ni olu kɛra fitini yele kalanko nasira la kalandenw yɔrɔ ka nisɔndiya ta ka sin olu ma ka laban tuguni ni ka donbolo ta ka di u ma o kun tɛ dɔwɛrɛ ye min bɛ tali kɛ kalanden wɛrɛw fɛ u bɛ se ka ɲɛbɔ o kumana o denmisɛn kofɔlen ninnu fɛ cogo min na ɲinan san 2021 laada la tilenna juma tɛmɛnen o kumana k'a dɔn Prytanne yɛrɛ a kalanso kuruba o kɔnɔna na anw ka ciden tun bɛ kɛnɛ ka Lamusa Sanogo a ye kibaruya minnu lasɔrɔ ka bɔ Katikaw fɛ yen an ka jɛ ka ɲɛmadaw fɛ. Prytanne militaire min bɛ Kati u ka nin ta ko 17nan baaraw sigira sen kan nin cogo in na walasa ka lɔkɔlidenw dɔ mun ye kalanba kɛ ɲinan sa kɔnɔna na ni ka jɔnjɔn ta ka di u ma maa mun fana bɛ olu bɛ se ka dɔ fara u ka cɛsiri ka cogo min na walasa jamana ka taa ɲɛ. A b'a dɔn san o san kalan de bɛ kɛ ni année scolaire daminɛna n'a labanna minnu ye kalanba kɛ olu bɛ laja donc o hukumu de kɔnɔ an nana
an ye mɔgɔ invité pour que u kana lajɛ an ka denmisɛnninw ye kalan minnu kɛ an ka denmisɛnninw bɛ Mali la yan ani an ka denmisɛnninw minnu bɛ kɔ kan donc faamaw nana autorité civile ani autorité militaire u bɛɛ nana n'u ka contribution ye pour que k'an dɛmɛ o baara la u bɛ ɲɔgɔndan kɛ fɛn bɛɛ la yan Prytanée ye école d'excellence de ɲɔgɔndan de bɛ yan depuis ni sen don yan don fɔlɔ min na fo ka t'i bɔ yan ɲɔgɔndan de bɛ yan donc an bɛ mun f'u ɲɛna u ka kalan kɛ u ka prix ninnu mérité et pour que sini ma u ka se ka Mali kunnawolo ka Afrique de l'Ouest kunnawolo ka Afrique bɛɛ kunnawolo. A kɛnɛ kɛra sababu ye lɔgɔliden min ye bɛɛ lajɛlen dan o k'a ka nisɔndiya yira ni ka welewelekan kɛ ka ɲɛsin a tɔɲɔgɔnw ma olu bɛ se ka dɔ fara u ka cɛsiri kan cogo min na. N ye prix d'honneur sɔrɔ mun ye Prytanée prix ba ye n content o la kosɛbɛ kosɛbɛ. N bɛ n ka mɔgɔw bɛɛ fo ani école dirigeant ni mɔgɔ ye appel n dɛmɛ walasa ka nin résultat ninnu bɛɛ sɔrɔ. Mun bɛ ne bolo k'a da an ka jamana ɲɛmaaw kan u hakili to kalan na kosɛbɛ kosɛbɛ parce que kalan de ye jamana yɛrɛ avenir ye mun bɛ a to jamana bɛ bɔ dingɛ kɔnɔ. Mɔgɔ bɛ se ni occasion b'i bolo i k'i ka mɔgɔ bila ka na Prytanée la parce que a bɛ mɔgɔ former ka ɲɛ kosɛbɛ kosɛbɛ diɲɛnatigɛ yɛrɛ kan quoi. Anw bɛ aw ladɔnniya ka fɔ ka fara maliyɛndenw kan Burkinakaw, Cameroun, Côte-d'Ivoire, Gambie, Guinée Conakry, Niger, Sénégal, Tchad ani Togo ninnu bɛɛ lajɛlen bi kalan nin yɔrɔ in na walasa ka kɛ cɛfarinw ye donna nataw la ni ka lakana baaraw sabati u ka jamanaw ye. Hakila aw ye faamu caman lasɔrɔ nin na k'a sɔrɔ nɛgɛ ɲɛ 7 ye sanga 46 sɔrɔ Prytanée militaire kalanso la o heure kelen bɛ ministère de la défense kuru kɔnɔ Fanta Tomo Taw fana bɛ dan sigi bi k'a dɔn k'a fɔ kunnafoni tako fɔlɔ la sɔgɔmada jo in na. Janjo masa an bɛ i fo ko kunnafoni ale de bɛ mɔgɔ fa hali ni ma dumuni kɛ o la an bɛ taga ni kunnafoniw ye an bɛ taa sori Ibrahim Diallo fanfɛla la bi sɔgɔmada in na taa ni ka segin bɛ cogo di Bamako sira kanaw la anw ka nɛgɛ kɛrɛfɛtigiw Sira Kamara ka taa se a ka baraminɛ kalanden ma Togo olu bɛ na wele bila sori Ibrahim Diallo ma a bɛ na siraba kunnafoniyaw di an ma.